آيات بدر نفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. إنك لا تهدي من أحببت. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني وورو سهر سفر من هجرة سانكالو فلانا بسويني وشيغيناي ميلاد النصارى كجات با فلاني مغاني ناني سانكالو شيغينا بسويني أوتاني فلاناي أمبي داودا بوغو مسجد راجاو أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك لا تهدي من حببت ولكن الله يهدي من يشاء إلى آخر الآيتين إلى آخر الآيات. بسنة أنكدو بتوسير لا ونون توسيري بانجلي فلا أمبو وفومغوي فلو. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. نهاية تفسير سورة نهاية تفسير عبد الرحمن الساري كتابه كنو تفسير كريم الرحمن في تفسير كلام المنان. نتارا نهاية تفسير لاجا كنو موسى نمديانا كا مغنيما من قيسا كا قيسا تمنا abe fasilu kala ka faida bisaba ani nani fiqhu bonda la ani tawhid bonda mana faida bisaba ni nani doro abu istimbatu kabo fi sayna faida bisaba ani nani ni tafsiri sadibe mo me mbolo isagala katuma kulaje nafabula foye foloi fulanna suru antu nyaqisa min fo yahudiya min nana mamunuma qisa yimbe tafsir al-qurtubi kono suratul hijr aya konontonna tafsiri abe qisa yimfo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. qisa yimbe qurtubi de kono tafsir al-Qurtubi aya konontonna tafsiri suratul hijr min nana mamunuma masakenye mamunu de yahudiya de nana ma yahudiya
aye yahuda nye akalla halakani fini nyuma umbala akakuma chogo kanyi hakili nyuma mbala yahuda nana kusoro jama dalaje yoro dodela tumami jama charila mamunu ye yahuda wale ko aka silamiya kallahidu chamanta ye ko abe mbenninki ye ni donna silamiya kono akonne ka dina nin fa ka dina unto toye nete yahuda ya bila ani atara ni mamunu farla ka bo nyogona sankele nyogona asagira kana awya sura silamiyara akumana fiqhum masaila udoka yere ka kuma kanye jama charle tuguni mamunu ya wole ako ede mana ende madele kana nema ya nin koy ka silame koy ti ka dina ni ka fa dina to yo akon bole ikoro ne ka teli sebeli lambe sebeli do dara tawreta sebe ka ken nusuga sabai ka do fara yoro do ka do bo yoro dola ka do yoro do bila nyefe ka yoro do bila kofe na tara tawreti tugu fe ya pesa nye injila ken nusuga sabai ka do fara yoro do ka do bo yoro dola ka yoro do bila kata nyefe ka yoro do bila kata kofe ka nyagambi na tara injila tugu fe yu besa nye qur'ana yoro do sabe ka ken nusuga sabai ka do fara yoro do ka do bo yoro dola ka nyagambi na tara qur'ana tugu fe uko oba laje de folo uya laje uyinka qur'ana ke kimbugo umasa nyado o yoro de la ko qur'ana tangalende do anyagambilente nyado tawreta nyagambilendo injila nyagambilendo me qur'ana nyagambilente wodi atondo nasilamiala akon nin kuma kele aya soro yahya ibn aksamu debe kuma kera qisa kera yahya ibn aksamu de nyana yahya ibn aksamu wuli la kata hijula osa ani sufyan ibn wayna yenyo soroy aye qisa illakali sufyan ibn wayna sufyan ko akon nin kuma cinya tigiya bawo bolo qur'ana kono ako be qur'ana kono ako yoro juma suro anya aya min kala tawsirin kono ayo aya fo inna anzalna tawrat ni ala ko le tawrata jigi katangali do inna anzalna tawrata fiha huda wan nur yahkumu bihi an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu wa rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada ayenne aya kalaka ako ala ye tawreta tangalito tawreta tigu de bolo ka injila tangalito injila tigu bolo anyagambira akomme qur'ana ala ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala ko ala de ye qur'ana jigi ale de be qur'ana tanga donc aka delila ye ninye tesa min keri nyana adelila fula cinya tigiya fula ninde qur'ana kono wala qisa ninde ari ni min ba fe kasagi katama ni tara tafsir qurtubita suratul hijri aya konontonna ibe qisa in suray donc antum benni ko fula bange mogowe ana bi tafsiri aya min kala nanka innaka la tahdi man hababuta ala ko cide ete se kam mo kanda min kandali kadiye qurtubi ko ni yorola ay man ahababuta an yahtadi ete se kam mo kanda iya kanu min ka kanda iya min ka kandali kanu tawsil mu yasaru tigi ko man ahababuta hidayatuhu ete se kam mo kanda iya min kandali kanu kanin fonin chogola anafay jumay parce que Abu Talib ciden binanke Abu Talib ni aya jigna le de ka kibariyala ate daga silama fana ka kafir kanu
ate daga silamiya ka kafir kanu bo ni ko ite se ka mugo kanda ye min kanu abe hatagiya cidenya Abu Talib kanu cogo minay ko perefere lati parce que hubbu dini ate daga ika kafir kanu wala ode ya to mugo munu nya ke ite se ka mugo kanda min kandale ye kanu iye min kanu ite se ka mugo kanda ye min kanu ulu ye kanu ke munye hubbu tabayi ala ya hadama denni kanu min da nabi diskun kono ni bi ka balma suru kanu ibe se ka dumuni do kanu ibe se ka fini do kanu ibe se ka samara do kanu hadama denni kanu sugu min dara ana ke o kanu ye medina kanute dina kanute wode ya to nin tafsiri tikelaw tafsir muyassar luko man ahababuta hidayatahu iye min ka kandali kanu ama Abu Talib kanu de aya ka kanda de kanu aninya aya yere kanu ko kelente donc ete se ka mugo kanda iye min kandali kanu walakin Allah yahdi man yasha mais Allah debe mugo kanda min kandali ye alajiya abe mugo fana filimin filile ya jiya wa huwa a'lam bil muhtadin Allah debe kanda bagado min ni kanda kaka ala bodo abo kanda min di kanda mankala bodo abo to aka filibanchala ni aya yaqulu ta'ala lirrasulihi sallallahu alaihi wasallam innaka ya muhammadu ni aya la ala ya fo masamin koro talendo aka cidenye ala katanuna kisibaka ako muhammadu la tahdi man hababuta ay laysa ilayka zalika mogo ka kanda ti bolo ye min ka kanda kanu mogo min ka kandali kanu o ka kanda te bolo de innama alayka albalagu wallahu yahdi man yasha min be eka la seli o de be eka me kandali ala de be mogo kanda min kandali ala jiya walahu alhikmatul balighatu wal hujjatun damighatu kodon min selen do adamo ye ala tay huja mi nabe galombe kunkulo sembe ci huja tigiye ala de kama qala ta'ala kumni ala ko laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha aya wore kuna la ko cide ma ko mugo ka kandali te e kade ala de be mugo kanda min kandali ala jiya min be eka la selide don وقال تعالى لك يوركن وما أكثر الناس ولو هرست بمؤمنين ألكم مغتشاما ألكم تشيدما مغتشاما ما كمؤمنين هرني إيا كانوا كوتشاما كالليمانيا دي مغتشاما تليمانيا بس كالليمانيا تأبولو دونك كندا تشويا فلاديدو هداية التوفيق وهداية لبيان والإرشاد كندا إن تقويا فلاد قرآن نانو بيه هداية التوفيق على يودي بو تشيدم بولو وتم وشي بولو بيالا كلم بيودي بولو مانا كهذا مدم بشيما ككندا نوني كادوي دسكون كونو كل منيا كوي كي كندا وباكو نيندما هداية التوفيق نيمبي على كلم بيودي بولو نينتي دامفين بولو mais hidayatul bayan wal irsadi obe cidem bolo obe wolele kala nyuma bolo obe dawa kala bolo ala ko cidem ma yawre kuno innaka la tahdi ila siratin mustaqim ala ko cidem ebake kamugo kanda kata sira min tilelendo nin kanda min bo o aya kono ba fo de ma hidayatul bayan wal irsad kanda sugu mindo ka bangeli keye ka bilasirali keye ki bilasira ka fendo bange ka cinya bange ki bilasira o kanda be ciden bolo laseli bilasirali bangali o de be ciden bolo o de wayai minni aya de hidayati tawfiq ka kanda noni ka doy dusukun kono ki kanda ala yo bo ciden bolo o te mo ci bolo ni alate ne hidayatul bayani wa risadi ko be ciden bolo o be dawa kala nyuma bolo
الآية أقص من هذا كله آية كرة كرة لندو كتمن بك ما نني آية منون كلنا إتسك مغو كندالة دبي مغو كندا مينيا جا مغو چامن تك مؤمن هرني آية كانوا آية جمان كرة كرة لندو كتمن نون بك فإنه قال ألقو إنك لا تهدي من حبوت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين أو ألقو تشيد ما يمغدو كرة كرة نين كرة كرة لندو كتمن آية منون تمن بك ألقو تشيد ما إتسك مغو كندا من كندالي يمين كندالي كانوا مي ألا دبي مغو كندا من كندالي ألا كانوا وهو أعلم بالمهتدين ألا دبي كندا بغدو نا يادو مني كندا كاكابا كندا نا يادو مني كندا مكا أباتوا كفيل بانشالا أي وهو أعلم بمن يستحق الهداية ممن لا يستحق ممن يستحق القواية ألا دبادو مغمن نكندا كاكالا دي بوادو مغمن نفيل بانشا دي كاكالا دي بوادو وغير ثبت في صحيحين أصبت رب غير مسلم لا أنها النجلة في أبي طالب أم رسول الله صلى الله عليه وسلم كن آية جينا أبي طالب دي كباريا لا شيدن بنانكي وغير كان يهوته وينصره ويقوم في صفه atumbe cide sallallahu alaihi wasallam jo ciden kerefe abe ciden deme abe jo ciden ka safa kono ni ciden be yoro yoro abe ciden ka jama kono wa yuhibbu hubban sadida tabuiyya la sarayya abu talib tumbe ciden kanu la kanu min ka gele kosobe me anye kanu chogo min fo tabayya la sarayya ka kanu tede parce que ni abu talib tunye ciden kanu sariya ka kanu atumbe do ka dina la mi aya kanu ni hadamade ala ya hadamade ndaka kanu min di duskun kono mbimbali make kanu mbimbali make denke kanu mbimbali masuru kanu o kanu sugude tumbe abu talib bolo kata ciden ma hubbu tabi'iyya la hubbu sariya ka kanu tede hadamade nya ka kanu mbalima ke dende do mbalima suru do mbalima ke dende do abu talib ye ciden kanu ni ode kanu min ka gele ko sobe falamma hadaratuhu liwafatu wa hana ajaluhu tumami fatuli nana saya nana abu talib ma aka wakati shera dahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-iman wa ad-dukhul fi al-islam ciden ya wale kana liman yama ani akadu islam yala fasabagha liqadaru fihi وقتتف من يده من لا تيجي كنا أبو طالب كا أبولو كتورا كابوتشي دمبلو فاستمر على ما كان عليه من الكفر أتومبي كافريا منك أدومرا كافريا كتورا كافريا ولله الحكمة تامة حكمة كودون دفلني على دتاي أن المسيب ابن حجن المقدمي قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم ني حديث لا من مسيب بن حجن كمجمي أقول مامي فاتولي نانا أبو طالب ما كوتشيدن نانا ما على كترونا كسباكا فوجد عنده أبا جهل ابن هشام شيدن أبا جهل ابن هشام سرو أبو طالب بن بغتو كرو وعبد الله بن أبي أمية ابن المقيرة أني عبد الله بن أبي أمية مقيرة الدين أيو وفنصر أبو طالب كرو حديثنا تقول مغصبنا تنبي فراؤك مغصبة تنبي من حديثنا يفعل دي فويا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أمي تيدن قولك الترون دا كسبك أكو أبو طالب ما وياسرو سياتا من سو نانا ممي اني نيما كرام نيغون من فولو نيما سي غونوما باسكو نين سيرا غونونا ليمانيا تفن نفا اكو ابو طالب ما يا امي قل لا اله الا الله اكو بينانكي افو لا اله الا الله افو كبتو فين شيت من كبتو تشني على كلمه وته كلمه احاج لك بها عند الله niyen nin kuma fo
nin kuma kele ne huja soroni ninye ka huja jo iye nin kuma inye puri be se ka kisi cogomi nan nin ke huja ye puru be se ka huja jo iye qiyama cogomi ko ye islamiyara ye seru kuma fulafo ibe se ka kisi cogomi ina kisi. فقال أبو جهل وعبد الله ابن أبي أمية تما ميتشيدن ينكما فو أبو جهل أني عبد الله ابن أبي أمية ولوكو يا أبا طالب وكو أبا طالب التريخم أم ملة عبد المطلب سيانا أنا إما سيسا إبا في كسيرا كابو إيوا إموكي عبد المطلب إبا في كابو فدينا لوا فلم يجل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه تشيد ما ولي أباك كالله لكمين كايرابو طالب ما كان يمرقو أكافو ويؤذاني له بتلك المخالة ولوفنا باك كساكي ككمين أترغب من ملة عبد المطلب إبا في كابو عبد المطلب كدينا لوا بل من نيا يرانا ني كافري na be saya sikrala ni eyre yado nin tara bola ntara fo mbese ka wele kana silamiya man la Allah na silamiya bashi tara ikata kafir fo ni haklinaka ciden tara Abu Talib fe puru ka wele kana dinama yahuda demiseni min tumbe e wa ciden la dona banana atara fe puru ka wele kana silama mo silamiyara kata bo kafir bana bagatola ni yere yado silamiya ka maslaha bala ibeta boala ka wele kana silamiya ma mais ni yere yado silamiya ka maslaha tala kanata ambo famala amba famu fana ka fu mugo min ni e wasaya sikara manima inni mana yi gonon kono isato ni yesere kuma fulafo o ye sababu yi donna silamiya dina la silamo bu ka barate parce que yahudiya kamalen min ni ciden tara bai ani saya ben nyona ko aka sere kuma fula fa yafo ciden bora ko alhamdulillah alladhi anqajahu bi minan nar ako tanube alay masammin ye kamalen kisi jahannaba tasum nin ka sababu ye awa atara sheba fu akwaye ta ka balimake aka janaja koke kafiri aya shibe ke kafira la mais saya nana ma mais ni marché gono made aye shere kuma fula foni tubu ngani ay abe jate silama amba ko ka kasange kasallaka amba fa mu hadisa inna sigi nyogon jugu yere korosa made sigi nyogon jugu mani de Abu Talib fule ni cide nye shere kuma fula faye kwa ku fo sigi nyogon jugu de tumba koro uludo kera sababu ye ka do ani seri kuma fula infolice ni cide nyaka kuma fo ulu fana ba fo e ba fe ka babu mun talabi ka dina laba e ma yahuda kamala intaya tuma mi cide ko kala ila lafo nko fana ya faade laje o ya soro fa ba bana magara to koro aye faade laje maso ka kuma info folo asirana fa e folo ma kuma info aye faade laje faade ye nyamariya dama ite abul qasim yahuda ba fo cide ma ko qasimu fa ako qasimu fa yi nyamara ni menya akeke kamala nya la ila lafo ala ya kishi mais Abu Talib ta sigi nyogon jugu de tumba koro donc hada madenki yere koro sigi nyogon jugu ni baro nyogon jugu ma gere jugu sigi yere koro sama de ciden ko masalu jalisu salih wa jalisu su'i ka hamil al misk wa nafiq al kir ciden ko sigi nyogon jugu gere jugu ani gere nyuma misaliya ni sigi nyogon nyuma misaliya abe komi parafin fere na ni fanfinyana farafin fere la imma an yuhaddiaka wa imma yubuta minhu wa imma tazidu minhu rihan tayyiba ciden ko farafin fere la fule imma ayirena farafin do boka dima ninki yirela a ube ina farafin do sabolo ube ina kasanyuman ko ni soro inuna perdetala ne ako sigi nyogon jogo wajalisu su kanafiq likir imma an yuharriqa shiyabaka wa imma tajina minhu irriha mutina
ako ewa sigunyogon jugu be komi fanfinyana min ba fe ka tasuma finye ka fanfinye tasuma ni ma bo akoro sigilen ba akoro ani ka finu jani ube kasa jugu ibo soro innun kono mana munun be jani bi munun be jani be kasa jugu soro innun kono wala jenyogon jugu sigunyogon jugu gere jugu ire korosama min ye sigunyogon nyumaw gere nyumaw ika ijanto uludela ulude be hadama den nafa anyo do kisa in kono Abu Talib ka kisa anya do akono fana ko kanda anif ewa filiri o be ala de bolo hadama den taye sababu ni weleli kala muni bangali kala de doro ka fo karasan kadinye ube karasa kandele kadinye wote saka mugo kanda de taye bangali de doro ka faranfanshali ke doro kasira ira mugula ni ala ira latige kamin kanda ni kanda kakala bo kanda ni ala yi mugo min to ka filibanta ube to ka filibanta la eminyi ka wele ni ka wajuli ke ima perdi de ala ya wajibi min biri ka bangali la yake ewa ye ibe baraji soro ni dusukun kala se ala ka wele ni ka bangali le bo baraji soro iya fo min fana na makanda huja joraka qiyama kuma ta bolo ala fe amba do qisa in kono ambe na qisa to dafa ka fo niye tawhidi tigi deme anyo mbode fo wakati be adelila kacca qur'ana ni hadisa wala mo ye tawhidi deme ka tawhidi tigi deme nafa bala ni alami nafa dia abi nafa lagara hari suro nyofo Abu Talib ta aya nafa soro lagara de kafiri do fana ha parce que tuma mi asara kafira yinka ciden ko la astaghfiranna laka ma lam unha anka akun ne kun harbi ne be ala de la kayya fi mare fonni ala yimbali o fana la ala yo ciden balala fana o be bena akoy kana ya faddel ke mushrike de wona tabe dondola ciden binan ke abbasu ko ciden ma akoy banan ke Abu Talibi ayidde me ko sobe de yala aye kaddeme limmin ke o yefen na fayewa ciden ko ne kaddeme lin yefen na faye aye ne kaddeme limmin ke o sababula yomul qiyamado jahannaba dembe alaya Abu Talibi kelem tawde kere na aye ni ciden be ala deli aye ko aka jahannaba so fegeya jahannaba den simo soro ni Abu Talibi de kafiri munun be jahannaba kono mo siman ni soro Abu Talibi de kere ni ni ciden ko ayenne debeli mi kaye fenya yede ninne ka demeli sababu tunte la kana fi dark al asfal min an nar Abu Talibi tumbe ke jahannaba dembe dugumade munna ciden yen ninfo muna fagu da te jahannaba dembe duguma Abu Talibu ka baitu dobe ayere jora la adusukun kono ko ciden ka dina cinya de ngalonte ayere bodo me ona tabe amaso ciden ko ninne ka demelin tunta tumbe ke jahannaba dembe duguma me ayin ka demelin minke o sababula ari janna so de ba fo dahadai jahannaba so jazakumullahu khair nan da fili la yoro ma ban hakili jik jahannaba so do ba fo dahadai o jahannaba so asamara la made do abe joaka aba soro aka alikaba kuru fulala me akunkolo sembe ba ke ka wuli sampe tasuma in kala yakoso ako Abu Talibi de ka jahannaba ewa jangakata ka fegeni jahannaba dembe me Abu Talib yere nyana ale kala jaba ka juguni be donc ka jahannaba so in fegayate ciden ka dalile ka akelem pe kafiru chela jahannaba kono ka jahannaba so ka fegaya kala jaba ka fegaya munyo la shama hari nasara kafiraka tawhidi demeli kode ya Allah sama hatta kana akhiru ma khala huwa ala millati Abdul Muttalib fo Abu Talib ka kuma laban keram munye ko alebe Abdul Muttalib ka dina de ka alete masila alebe Abdul Muttalib ka dina de ka wa ba an yaqula la ilaha illa Allah abanaka la ilaha illallah fo
andalla ni kan ni fayda do ko kitabu tawhid kono anko doni ke bawo do ko ni ebe mo ko bana bagato ni silama de do to kan la ilaha de fo akoro o be la ilaha be hadisa mun fo to ka lu fo akoro la la ahakli na jigi afana la ilaha illa nafo aka kuma laban na kayel adola aka kuma laban na kay ni nana bana bagato do ma iya do anisa ya ba nyogonna to ka la ilaha fo akoro la la anafo comme ikana fo karasa afo la ilaha illallah don ko do ya fo ko ni silama do mu'min kana fo karasa fo la ilaha illallah de bon ko buno semnu ya fo yorola akon ni yorola ni ya fo do ba fo a ci dem fana ko Abu Talib ma ya ammi qul la ilaha illallah ako kamale yahuda kamale ma qul la ilaha illallah bo don ko wa munun ko ni na bana baga to ko re kana fo ko karasa fo la ilaha illallah ako don ko ya faran fan shake ko min ye kafiri ye ba se ka fo qul la ilaha illallah ni alayya fo alhamdulillah hera sur la nyini fen sur ni akonta fo ya sur kafiri do mais ni e nana silamama e ko karasa fo la ilaha illallah konta fo balaw bobo o yemma sibade he karasa sa ton ko akafo la ilaha ko aleta fo ko ha o yemma sibaye mo go wi jigi jugu yanaye wala ode la don ko ni silama do mu'minu do ikafo ikatoka la ilaha fo akoro la alla ana a hakilina jigana tafo comme ne kana to ka fo ma ko karasa fo la ilaha illallah parce que bana be se hada made ma degré dola abe griye ka be ke la ilaha dola iti yere bolo ibe se ka kuma do fo ka soro ita kalama tuma min ninkera abannaka la ilaha fo fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka kidan ko wallahi nebe ala ya faddeli yede fonni ala yimbali ala de tusur Abu Talib ye yere jija min ke cidenye cijen fana ya yere jija beke abesiga kanda chugumi ni ala min fode de ite siga mo kanda min kandale kadiye de akum be ala ya faddeli ye fonni ala yimbalala fa anjala Allah ta'ala ala ya aya jigi ma kana lin nabi wal ladina amanu ma ala ko atebe nabi nyumay ani mugo limana ka fara nabi nyumaka ate daga wuye an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba ate daga wuye aka ya faddali ke mushriki har no mushriki kera ka bal masrude abalila ya faddali fanama wa anjala fi abi talib ala ya jiga abi talib ka kibariyala innaka la tahdi man habawta walakinna Allah yahdi man yasha ala ko tiide ma muhammadu ma ete se ka mugo kanda min ka kandali kanu ala de be mugo kanda mugo min kandale ala jiya donc abe ko min aya fula ujigina abu talib ka kibariyala ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ala ini aya jiga bu talib ka kibariyala awa aya imbe mushriki beta mogo ni ka balima do sara mushrikiya jelenka kafiriya jelenka delila baw bolola dankana baw bolola ibali masuru do chogo kanala ya fadela yede kafiri do kanala ya fadela aya fulana innaka la tahdi man habawta walakin Allah yahdi man yasha nim fana jigna abu talib de ka kibariyala ka fote siga mo kanda min kandali kadiye ala de be mo kanda mo min kandali kadi alay donc nayem nim fana fo la tiga yorola do be se ka fo ni kandali be ala de bolo nayem mo kanda min kandali kadai ayem mo fili min fili le kadai na kala tige emin fili la sa ala de yi fili ni ala tara ke jani jahannaba kono ki la jaba ya la lama barimawa nun kuma sugun nunun ni hakina sugun nunun tun tanka jamana ko messi sa jamana falen do ula parce que akhida jugu tigi firqatun dalla jama fili bantimu akhida jugu munun tumbula o akhida jugu kelen iba do soro jamana kono sisa mo de ba fo baro yero ra gerewuna ba fo te bo kala mayre ka soro hakilina tun tanka jamana kono mo tun tudo
mɔgɔw bɛ nin fɔ ko ala de bɛ mɔgɔ kanda min kandali y'a diya ala de bɛ mɔgɔ fili min filili y'a diya bon ni mɔgɔ min filila o la ni ala ye e don jahanaba kɔnɔ o la ko ala ma bagi la wa bagi ma wa qadariyaw de bɛ nin kan ka latigɛ kɛ ka bɔ yen donc ani zaburiya parce que olu fana ko hadamaden karabalen de don ko i t'i yɛrɛ bolo ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ ala de y'i bila la ko wala ni ala taari i lajaba wala ko a bagari ma o de y'a to olu ko n'i b'a dɔn ko ala bɛ ye dɔrɔn ko y'a bannen ko i ye mumini dafalen de ninnu ye hakilina juguw de dusukuna suru juguw de don latigɛ bɛɛ mais o ma tashauna illa yasha Allah rabbul alamin sago be ala bolo laɲini be ala bolo mais ala ko hadamaden fana laɲini b'i bolo aw tɛ se ka foyi kanu k'a kɛ fo ni ala de y'a kanu e ka laɲini be ala ka laɲini de kɔnɔ sinon laɲini be e fana la ni mɔgɔ dɔw ye nin fɔ an b'a fɔ ayi ni mɔgɔ min kɛra kafiri ye i kɛra junubukɛla ye i taara jahanaba ala ma bagi ma dɛ i yɛrɛ de nɔ don i yɛrɛ de ka sababu b'a la parce que hadamaden ala y'i da ka hakili de k'i la ka ɲaw k'i la ka tilew k'i la ala ko wa hadaynahu najdayn ko ala y'i kanda ka sira fila de yiri la imma sakira wa imma kafura e yɛrɛ n'a kɛ mumini ye i na kɛ ala barika dabaga ou bien e yɛrɛ n'a suwaji yɛrɛ ala ka latigɛ kɔnɔ i na kɛ kafiri suwa bɛ e fana bolo hakili bɛ la o Ibn Usaymin b'a misaliya dɔ kɛ a bɛ misaliya ta diɲɛ ka kanda sira ma ka misaliya lagara ka kanda sira ma lagara ka kanda sira arjanna do jahannama de tɛ wa sira bɛ ka taa arjanna ma sira bɛ ka taa jahannama o tɛ ya o ye lagara ka kanda sira ye diɲɛ fana ka siraw i b'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ ni e b'a fɛ a ko ni e b'a fɛ ka taa dugu dɔ la e nana dugu bonda la i ye dɔ sɔrɔ a jɔlen bɛ dugu bonda la kogo kɛrɛfɛ dugu in sira fila de b'a la a ko karisa bɛ taa min ko n bɛ taa nin dugu in da la ayiwa ko n'i bɛ taa nin dugu in da sira fila de b'a la nin sira min filɛ nin ye hakilisigi bɛ nin na binkalikɛla t'a la foyi t'a la n'i taara ni ala ka jɛ i bɛ se lafiya la foyi t'i sɔrɔ mais nin sira min filɛ nin ye sira jugu de ye nin ye dɛ fɛn min ye kungo kɔnɔ fɛn jugu binkalikɛlaw a bɛɛ de bɛ nin sira la n'i taara kɔni ni ala ma far'i kan i ka nafolo bɛ bɔsi la ou bien u b'i faga yɛrɛ ni kungo kɔnɔ ma m'i faga bandi b'i faga e yɛrɛ ye sira jugu in ta i taara n'a ye i ka nafolo minɛn'i la ou bien i fagara an bɛ jɔn jalaki an bɛ yɛrɛ de jalaki o sira ɲuman yirali la n'i taara ni sira ɲuman i kisira don kɛra sababu k'i i yɛrɛ ma kɛ sababu k'i yɛrɛ kisi wa wala lagara fana ka siraw b'o cogo de e ye diɲɛ ka siraw sugantiya cogo min de ka sira ɲuman ta de ka sira jugu bila de mun na lagara sira fila min fana yirila ɲuman ni juguman mun na i ma lagara fana sira ɲuman in suganti ka sira jugu bila n'i ye lagara sira jugu in fana suganti yɛrɛ ye i bila n'a kan ni min y'i sɔrɔ e yɛrɛ de y'a k'i yɛrɛ la kɛ jalaki b'i kan donc fɛn ye nin de latigɛ ye nin de ninnu faranfasiya ye nin de e m'a ye kuranna kɔnɔ ala ko falamma jaagu ajaaga allahu qulubahum ni mɔgɔ min ye kanda laɲini ala b'i kanda koyi mais ni mɔgɔ min yɛrɛ ye jɛngɛ de ɲini dusukun kɔnɔ ala fana b'i jɛngɛ dɛ wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra ala ko ne ala b'u dusukun yɛlɛma n b'u ɲɛdaw yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ ma tuma min tiɲɛ naani ma wagati fɔlɔ min n'u bann'a ma dɛ o sababu la ne fana b'u ɲɛw ni dusukun yɛlɛma ka bɔ a kan mɔgɔ bɛ fili ni yɛrɛ de ka sababu ye k'a sɔrɔ hadisa dɔ bɛ yen ko ni ala ye bɛɛ dɔn a ka jahanaba kɔnɔ yomari kiyama dɔn min ye ala bato min ye ala sɔsɔ ni ala ye mɔgɔ bɛɛ dɔn jahanaba kɔnɔ kiyama dɔn a ma mɔgɔ si tɔɲɔ jɔn ta ye
jonyita jombi balo walillahi masalul ala ni e yere yi ka saga mara saga min fana ala de saga inda ka di ema e ka danfente mais ni e yere yi ka saga mara ka tilo don min ni mako be aka sogola sogo ko yimina iye adda ka muruda ka da akanka ka kantige ka boso ka sogo jani ka sogo tobe ka du jombi jala e ka mara fente e de saga inda ibolla fendo ro e ka mara fendo ala ya Allah daga ye donc ni ala de e fana da ale de be e balo ale de be ka fembela bon ni ale tara e jani jahannaba kono ma bagila de ata de ye mi ala boka ato kew mi harin na ayo ke jalagli bagatala kasurato ke atilele ne do ni mo mi nyu manka ba jide ka dima ni mo mi nye jugmanka abisara ni ka jugma te foy faraka ala tilele ne do donc mbali ma hada ma de ala de be mo kanda min kandali ya jia ala be mo filmin feli ya jia mais abe keni sababu be bo o yere de la ni ala ya do kanda kadi ni kanda kaka bi kanda ke ni ala ya do kanda mandi e fili banta sira inde kadi yedo suwanti rabi to aka ala ka hakki manda ma wa qawlu ta'ala ni ala ko wa qalu makan ko in tabilu huda maka nutaqattafu min ardina yennin bambanta kuma yin ni mo ta fe ka cinyata kuma chaman bala dai maka kafiru ko cide matuma ma yu wala kana tauhidi ma ko cide ni an kanda bato kafara eka manna nan tugura cinya ko kafara eka ebe kanda shiran ni tauhidi ni ala kelimpe bato minka ni an yoke eni arabu bennente eni mogosi bennente mogosi titaka mogo tife ini mogo bennente arabu munum ban kerefe ni mogosi bennente ebe kanda shiran minka ebe tauhidi minka ebe cinya minka nan tugura ko nutaqattafu min ardina arabu bina anfana ubena anta nataqattafu bikum kamugota wotasila mana ubena nyere faga ubankan na furuta an kan musu an dun arabu be dankaranna ni an tugura eko alli mananiye ibe kanda shiran min kanyata ya ibe tauhidi ni ciya min kan nawnyata arabu ban faga parce que mogote efe ini mugu bennente ini be kelelende do a siti fe ni anw tugura eko arabu bena anw faga ya kankan na folowta wode yato am te se ka tugu iko har bi mo do be iba sura be tawhidi fo be sunna fo munna mugo do te se ka gerala ko parce que mugo chaman ba contrôle ne te se ka gerala ne te se ka faraka parce que mugo chaman ba contrôle ni fana farala ka donc dogoyama min baka degu min baka tora min baka mfana kana do sorala do be sunna cinya do ube sunna fo baka cinya do be tawhid fo baka cinya do mais munyuto uma se ka fara tawhid tiguka ani sunna fo baka kala famu salafu salih degu min baka o degu nyogona kanin fana soro maka kafiru fule ko defo eni mo bennente ni an tugura iko ha arabu kanata an faga kankan na folota yaqulu ta'ala bun kasiri ko ala ko masamin korotale mughbira ani itizari badil kuffar fi adami itibai huda ala ban kibariya kafiru doka ujura min yuto numa tugu kandako ala binan kibariya uye ujura munufo haisu qalu lirrasulillah sallallahu alaihi wasallam tumamun ko ala ka cide malaka tanuna kisibaka in natabil huda ma kan nutaqattafu min ardina ay naqsa kuma lanyine munye ambeshra in attabinaka in ittabinak in tabainaka ma jita bihi in tabaina ma jita bihi min alhuda ambeshra ni ene kanda minna na an tugura oko wa qalafuna man hawlana من أحياء العرب المشركين عرب قبيلة منو عرب مشرك قبيلة منو بانكرفة أم بشرا نان تقول إكو كندلا أم بشرا عرب مشرك قبيلة منو بانكرفة أن يقشدون بالأجاء والمهاربات إكنانا تو إوا تورا لا سما أني كله وكنان كريا كنا توراني كله نشما ويتخطفون أينما كنا
nuba anta wotasila kampurti ambe yoro yoro nu ya ye ubanta kam faka kankan na fulu minana ambe sira munya de me ala yu jabiyo ala yu jabi ni eko ni etuura cinya ko de ko bone bi soro ube ni tuura cinya tigi ko de ko geleya bi soro tora bi soro ala yi makka kafiru jabi mi ampana bi jabi noy ala yi makka kafiru jabi munabino fo awut baka kafiriyaka abaka mushrikiyaka abaka defa sogo duka abe nyogon faga ni tonyalika ni ala yi makka ka awma hakli sigi duguye arabunu ka kelenu ka nyogon faga u ka kelenu ka nyogon faga ma se awma ka to aka kafiriyala nawli man yarade ne ba wula bila nawli manade ne ba law bila arabuye aw kafiriyatu akafiru to ne ma la bila arabuye ni hakili shigi kauka nawli man yarade ne ba aw la bila arabuye nin ko ne te wujure aw bolo ma tawhidita ma sunnata ala ya lafiya ni ni tawhidi ni sunnata de tora be soro keto shirku ni bidiya wala ala me tora min lase ema ni tawhidi tare onu o tora bi soro ala fule ku jabi wada to qala allah ta'ala mujiba lahu ala kuma masamin kortalen du na yu jabi awla mun numakkin lahum haraman amina ala ku yala ne da maka ke au mafantiya ke auye maka kan maka tauma la horoma yoroye kan maka tauma hakili shige yoroye yani haja alladhi atazaru bihi kadibun wa batil la nyine munye uye ujura min fonni nye ni ujura ye fude ni ujura ye ngalonde ni ujura ye fude ka fonne an tuura ko kandala arabu be anta ambe yoro banta uban faka nin ta ujura ni ujura ye ngalonde ni ujura ye fude لأن الله تعالى جعله في بلد آمن وهرم ومؤجم آمن مجوديا parce que nin dugu min fule ñimi makka ala ye makka ke hakkili sigi dugu de ala ye makka ke dugu horomalende ala ye makka ke dugu de dugu min ni bonya baka aminan mujoudiya depuis ala ye makka daka makka bilaye makka ye hakkili sigi yoro ni haramu yoro de dugu ba de do fa kayfa yakunu haja li haramu amina lahum fi hali kufrihim wa shirkihim cugudi maka be kuma hakili shigi yoro ni harame wa horoma yoro uka kafira wakati aka mushrika wakati dugu min kera ma hakili shigi dugu min kera au ma nema ye wala yakunu amina lahum wa qad aslamu wa tabu li haqqa o dugu de teka au ma hakili shigi dugu o dugu de teka au ma ewa lafiya yoro na silamira na tugura cinyako kato aka kafira na ka mushrika la dugu min kera uma hakili sigi dugu ye ka ke auma nema dugu ye ni aw silami yara de ay tugura cinya ko de nu o dugu te kauma hakili sigi yawa donc wujura min fule ka fonni nye makkan ka bolo ngalo fu kato aka kafira la ala min nye makka ke hakili sigi dugu ye ka ke dugu baya bolo ka ke walla horoma yoroy na aw silami yara tugura cinya ko de ni ewa hakili sigi te kauka donc ma wujura fonni nye awa ni mogo fona sira na ka cinyata ni o wujura shugu de galombi bolo de fu bi bolo ebe galon na ala ye tanga kika kito galon na ni ye cinyata de ni tanga te kika kauto aka shirku na ka kafirala tora ma usoro maka na usilami yara de au tugura cinya ko de ni tora ba usoro ninte cinya ayat to madafa wa qawluhu ta'ala ni alako yujba ilayhi samaratu kulli shay awa yurobbe ka iri dembe faranyogon kam makka yurobbe jinya fambe ka iri de abe faranyogon kam makka depuis kam makka mushriku to kam musikanu ka kafirala alaye makka ke hakili sigi dugu de ka ke la horma yoro de ka ke dugu nyumani dugu bade jinya yoro be kayri dembe fara nyugon kam makka ay min sha'ir shimar mimma hawlahu min at-ta'if wa ghayrihi
وكذلك المتاجر والأمتعة دهم منهم بمكة كرفة وكيري دوم ب نانيوغن سر مكة تايفنا نيوغنو أني جاغو كلا منهم بنا أني منا منهم بنا كابوجيا فانتناني بي يريد خامل لدن ala yen ninke garjage makkan kaw ye garjage min bora ala fi ay min indina garjage min bora ne ala fi walakin aktharuhum la ya'lamun min mogo chama makkan kaw kafiru mogo chama mushrik mogo chama te fende do fali haja qalu ma qalu ninde koso ye min fonni nyaw yafo chama te fende do o de yu bila nin kuma foli la sinu masami nya makka ke hakli sigi dunu ni horoma yoroye yiri de diya fambe ka yiri de be fara nyogon ka kana maka kawto ka kafirana ka shirkula masami nyo ke awye ni aw islamira ka tugo tinya ko de bawla bila chaman te fende do de ato yen kuma fu bal maka bo chogola harisisa alumura wakati hiju wakati kata jamana be akam minando be jamana be iri de mimba aw bolo aw bo o iri de nyuma soro makade Saudi jamana de ni jago kela ubeta ni jago kela beta aka jamana abaka iri de nyuman de tomo ale beta ni ode makka kato fere ka joguma on to ayire bolo ube nyuman de tomo katanai ala de ye o kuye ka kuma garjagay mbal mo ni hadama de ni ewa tauhidi anicinya ni yata wote ke sababu kan ni ala be mugolla bila na be seki la jarabi de ala be seka mugolla jarabi ni tawhid ta yecinya ta ala be seki la jarabi men ni sabatira cinya tigiya donni dusukun kono dusun kala si donni dusun kono sabati donni dusukun kono i sabatira ala ka demen bena ambi ala dila ala kan sabati ala kan demen subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk آية بدر نفلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون إنك لا تهدي من أحببت إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيتنا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني وورو سهر سفر من هجرة سانكالو فلانا بسويني وشيغيناي ميلاد النصارى كجات با فلاني مغاني ناني سانكالو شيغينا بسويني وتاني فلاناي
mbe dawda bugu masjid rajago ambo kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim innaka la tahdi man hababta walakinna Allah yahdi man yasha ila akhir al-ayat bi sana ankado bi tawsirila kunun tawsiri bangale fula ambo o fomo ye folo wala gari wasalina lahum alqawla